nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tanango sira Sanankɔrɔbakaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Tarata su ka dugu jɛ kunu araba sɔgɔmada joona la a yirala k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw taara bi Dioba Katikaw fɛ o finitigiw dagayɔrɔ kan. Kunnafoni minnu bɛ u kuɲɛ kɔnɔ an bɛna o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Sini juma ni o ye marsi kalo tile 22 san 2024 ye o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ji o la tɔbɔtɔli kama diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ wele ko journée mondiale de l'eau an bɛ n'o fana lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Senegalikaw fɛ jamanatigi sigi kalata labɛn baaraw bɛ sen na min kala kan ka taa marsi kalo tile 24 n'o bɛ bɛn kari natɔ ma a yirala k'a fɔ cɛbɔ 19 olu kelen don k'u kanbɔ u ka yɛrɛ kofɔ baaraw la ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sanga in kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ sigilen ye min bɛ ka kɛ bi alamisa marsi kalo tile 21 san 2024 kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ka bi kunnafoniw filɛ nin ye. Tarata sufɛ ka dugu jɛ kunu araba sɔgɔmada la a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw ka walejugu kɔsɔn taara bin Dioba Mali finitigiw dagayɔrɔ min bɛ yen o kan Katikaw fɛ kunnafoni laban minnu bɛ o ko kɔnɔ walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA Banbara ka lasilikɛla Lamisa Sangare ka bɔ Katikaw fɛ ale b'an bolo nɛgɛ kan a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Lamisa i n'u la. Ayiwa kunu an kɔni lawulila ni mugucikan kumaw ye min kɛra Dioba Katikaw fɛ n'a yirala k'a fɔ ko finitigi kelen ɲɔgɔnnin bɔnɛna a dankarili walew senfɛ an bɛ waati min na bi alamisa wula fɛ aw ye kunnafoni laban jumɛnw sɔrɔ a ko kan. Ayiwa kibaruya laban minnu ni olu bɛ a ko kan mɔgɔ bɛ se k'a fɔ o ye ɲininkali minnu bɔra ko in kɔ ani fɔ ka taa se jatigɛwalekɛlaw ka fɛɛrɛw olu faamuyali ma u ye fɛɛrɛ kura minnu bila sen kan ani sɔrɔsiw yɛrɛ ye bingali in kunbɛn cogo min na olu bɛɛ lajɛlen kibaruya labanw de bɛ ka bin dɔɔni dɔɔni ni wagati labanw ninnu na olu kɔnɔna la a faamuna ka fɔ jatigɛwalekɛla ninnu kɛlen ka bingali kɛ ni sɔrɔsiw ye u kunbɛn o tuma u taara siraw minnu fɛ ka duguw minnu cɛ ci fo ka taa se dugu laban min ni u taara don o kɔnɔ ni u ma se ka bɔ o kɔnɔ ni sɔrɔsiw kɛlen don ka u lakori ye o ye fɔ Laginɛ yan fan fɛ an bɛ ka kibaruyaw minnu sɔrɔ wa Laginɛ dancɛ yan fan fɛ ani fana fɛɛrɛ kura minnu b'u bolo ni bɔ kɛra o kalama ni bingali sen fɛ o de ye k'a fɔ ayiwa u ye bingali laban dɔw kɛ Kure Male fan fɛ wagati laban in na ani Bawulen kɔnɔ u ye bingali laban min kɛ ani Dionba u ye bingali min kɛ nin ye a mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a bingaliw bɛɛ lajɛlen sirilen bɛ ɲɔgɔn na dɔɔni o kumana jatigɛwalekɛlaw ninnu u bɛ k'a ɲini kɔsa in na ka se ka daga de sigi o yɔrɔ kofɔlen in na ni mɔgɔ min bɛ Bawulen kungo dɔn Bawulen kungo ye kungobolo belebele de ye kungobolo min ni komini caman duguw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ Dion commune i n'a fɔ Donbila commune i n'a fɔ Bosofala commune siraw de bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ka wow sɔgɔsɔgɔ fo ka taa se Laginɛ dancɛ fan fɛ kuma dɔw la fo ka taa se Jɛma ani Kita marabolo kɔnɔna la o kuma jatigɛlikɛlaw bɛ ka munumunu minnu kɛ olu kɔnɔ olu kibaruya labanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o kuma jatigɛlikɛlaw ninnu dan sigilen don u dala sisan nɔ walasa u bɛ se ka ni karaba cogo min na ka se ka bingaliw ninnu don nataw taw bali Mariam. Ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ Dioba ani Diogare fanfɛyɔrɔw o ni Kati man jan kilomɛtiri 10 ani kɔ bɔɲɔngo don Kati yɛrɛ dugu kɔnɔna la finitigiw ka wuli ka jɔ aw ye mun jateminɛ o la ka kɛɲɛ ni nin dankarili ye. Ayiwa finitigiw ka wulikajɔw i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min k'a bɛ kunu u bɛ o cogo kɔrɔ la larawe dagaw minnu b'u bolo ani u bɛ taga ni ka segin minnu kɛ kɔrɔlen ayiwa an bɛ k'a ye k'a fɔ olu bɛɛ bɛ ka kɛ a kɛcogo la nka u ye laseli min kɛ Dionba yɛrɛ bingali in kan o ko kurama ye o fana la kabini bingali kɛ kuma u ye laseli fɔlɔ dɔ kɛ o laseli kɔnɔ u tun y'a jira k'a fɔ bingalikɛlaw mɔgɔ 40 ɲɔgɔn de nana ka na bin Dionba sɔrɔsi daga in kan o kuma
o mɔgɔ 40 dɔw tora a la ga u ma o hakɛ fɔ u ka laseli in kɔnɔna la awa Mali sɔrɔdasi min tora la u kun da ma se o fana ma bawo o wagati o y'a sɔrɔ o sɔrɔdasikɛ in joginna de nka a laban ale tora a ka joginda la u ma kibaruya kura wɛrɛ di ka kɛɲɛ ni o ye nka u ka wulikajɔw kɔni fɛn ma fara o kan u bɛ a cogo kɔrɔ la ka taga ni wulikajɔw ye jatigɛwale kɛlɛ hukumu kɔnɔna la. Ayiwa Dioba yɛrɛ aw ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ dugu kɔnɔna bɛ cogo di nin waati in na? An bɛ se k'a fɔ siranya ani yɛrɛ ɲininka o de cayalen don Dunba ni waati laban in na ka kɛ ni ko in ye bawo kabini ko in kɛra kunun sɔgɔmada joona fɛ kana se sisan ma minɛliw kɔni tola sen na an y'o seereya dɔw yɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ caman minɛna ka ban Mali sɔrɔdasiw fɛ sigana mɔgɔ kunda bawo u sigara yɔrɔ dɔw la k'a fɔ du dɔw yɛrɛ minnu ni yɔrɔ kofɔlen ka surun i n'a fɔ ayiwa jatigɛwalekɛlaw yelen na kɛ munumunu salon na o du dɔw fan fɛ o tuma u ye mɔgɔ dɔw minɛ o yɔrɔ ninnu na minnu ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ olu kan walasa ka se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u sen bɛ ko in na walima n'u sen tɛ ko in na ani walasa ka se k'a dɔn jatigɛwalekɛlaw ninnu yɛrɛ u ka fɛɛrɛ labanw ye minnu ye ka se ka o faamu o tuma katika dɔw yɛrɛ y'a seereya anw ye k'a fɔ olu ɲɛ seereya la sɔrɔdasi mɔbiliw camanba n'o ye pick-up ye mɔgɔ dɔw minɛlen don u bɛ sɔrɔdasiw kun u segintɔ ka bɔ Dioba ka na ni u ye Kati yan fan fɛ kabi kunungo wulada yan fan fɛ. Lamisa an ka foli b'i ye nin tun ye VOA Banbara ka kunnafonidila Lamisa Sangare ale ka laseliw ye ka to basigibaliya hukumu kɔnɔ min bɛ senna Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya marabolo caman kɔnɔ ka taa jamana kɛɲɛka yanfan kɔrɔnfɛ yanfan ani kana wurudugu yanfanfɛla la min bɛ ka kɛ sababu ye ka degun bi dugudenw caman kan an ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ bi Moribo Danbele kuma barani tɛnkun Isa Jawara la ale ye kalanfa ye politiki ko sɛgɛsɛgɛlikɛla don ka bɔ Katikaw fɛ an k'ale ka seereyaw lamɛn. Ni ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka communiquéw jateminɛ jamana kɔrɔfɛ yan fan fɛ an y'a ye ka caya yɔrɔ jan gosiliw de bɛ ka kɛ nka jamana yan min ye tilebi yanfan ye yan ka caya effectivement banbagaci ninnu u bɛ ka na poste armée fanga ma bon yɔrɔ min na u bɛ ka dankari kɛ yen de la kosɛbɛ u tɛ ka kanbɔ ka taa mais poste de ko jateminɛ bɛ kɛ ni jamana bɛ guerre la waati bɛ kɛ i ni maa min bɛ ɲɔgɔn na u bɛ se k'u ka dɔnsɛ yɛlɛma ka na ni kɛlɛkɛ bolo kura suguya dɔ ye yanni i b'o faamu e de kan ka teliya k'o faamu hakili la ɲɛmɔgɔ bɛ labɛn na donc ni kɛlɛ bɛ sen na ninnu ye kɛlɛ taabolo ye waati bɛɛ la dɔ bɛ se ka tɛmɛ ni an b'a fɔ ma ko offensive u bɛ ka kɛlɛ kɛcogoya k'o yɛlɛma donc an b'a ye k'a fɔ ko banbagaci ninnu a bɛ n'a fɔ u ye kɛlɛ dɔnsɛ de falen ni u ye kɛlɛ suguya kɛ fila ye kɔrɔnfɛ yan fan fɛ u bɛ yɔrɔ jan gosiliw kɛ mais jamana sigi yan fan fɛ u bɛ continuer ka cɛdenw bila ka taa u bɛ poste dɔw de ciblé minnu bɛ sirabadaw la ka caya olu de y'a tɛgɛ mais e ka kɔlɔsili la est ce que marifa walima mugu ni kisɛ dɔrɔn bɛ se ka kɛ nin ko in kɛlɛli ye surtout n'an b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ tugula ninnu kɔ dɔw ta bɛ se ka kɛ jigitigɛ ani barantanya ani ko caman wɛrɛ jamana ɲɛmaa ka laseli la fɛn min fɛ ni an ka ladala tun bɛ kuma la a y'a jira k'a fɔ ko minnu b'a fɛ ka segin kɔ o dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka sigi ka na munna u ma sigi ka na est-ce peut-être u ma la encouragé de wa ou bien u sigalen don ka sigi ka na wa ne bolo halisa jamana de bɛ o fɛɛrɛw sigi k'a fɔ ko maliyɛnw yɛrɛ kan ka kuma u ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ da tɛ a la n'i b'a fɛ mɔgɔ ka na i ni maa min bɛna ɲɔgɔn na peut-être fɛɛrɛw de bɛ yen i bɛ min sigi sen na cogo min na a tigi bɛ danaya sɔrɔ a tigi bɛ jagɛlɛya sɔrɔ fana k'a fɔ ko n'a nana yen fana a ka nali bɛ ɲɛ bolo ka tɛmɛ a bɔra yɔrɔ min kan ne bolo o fɛɛrɛw kan ka latigɛ minnu bɛ ka commission ye jamana ɲɛmaa ye min laɲini filanan ye min ye marifa kɛ man di ka jɔ parce que hali n'i b'a fɛ mɔgɔ la na bɛɛ b'a fɛ ka fasa jira k'a fɔ ko seba bɛ ale de bolo donc a ka di état ye halisa an ka na position de force wajibi don nin ko fila bɛ taa ɲɔgɔn ye mugu ni kisɛ bɛ to sen kan cogo min na mɔgɔ n'u ka faamu k'a fɔ ko min da ka d'u la o de u ka na an ka sigi ka kuma a kan ka dayɛlɛ cogo min na mais i yɛrɛ b'a dɔn a tigi siran bɛ a tɛ ka na donc i b'a tigi hakili la sigi cogo di i bɛ se ka garantie jumɛn d'a ma ne bolo commission minnu b'a baara la u kan ka ni ta k'a fara u bolo kan nin bɛ kɛ yɔrɔ minnu na mɔgɔw de fana b'a yɔrɔ la dugu bɛ yen cɛw bɛ yen musow bɛ yen se ka finitigilakaw dɛmɛ cogo di jatigɛwale kɛlɛli la n'u bɛ na yɔrɔ min na u bɛ population de lasira k'a fɔ n'a y'an ko fɔ foyi t'aw ye ni lahara tɛ walima n bɛna bi aw kan n bɛna bi aw musow kan ou bien an bɛna aw denw faga aw yɛrɛ ɲɛna o de bɛ kɛ sababu ye ani ye numéro labila cogo cogo ko dugukɔnɔmɔgɔw ka kuma u bɛ siran ka kuma maintenant fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ u kan ka dɔn k'a fɔ ko sira in tɛ kɛ sababu ye ko maa ninnu bɛ kɛlɛ dabila olu kan ka fara Mali finitigilakaw de kan u kan ka dɔn k'olu yɛrɛ ye Mali finitigilakaw dɔ ye u k'a dɔn k'a fɔ ko min da ka di bɛɛ lajɛlen na o ye an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka nin ko ninnu ka ban ka se maa ninnu na mais n'an tora k'a fɔ k'an da t'a la an tɛ kuma n'an kumana k'u bɛ dadigi kɛ an na wa hali ni ma kuma u bɛ to sigilen i kunna i tɛ se ka foyi ta ka bɔ a ko la donc halisa ne bolo
communication baara dɔ de bɛ yen min kan ka kɛ kosɛbɛ. Mun ye politikimɔgɔw ye u bɛ se ka fanga dɛmɛ cogo di nin kɛlɛliko la? U ka récépissé de y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka wuli k'i jɔ fasoko la o de y'a to sɛbɛn dir'u ma. donc kɔnɔna la an ka fɛɛrɛ ye min de ye se ka proposition de kɛ o ka fisa i ka to sigilen tuma bɛɛ ko f'i ka wele jamana ko la hali ni ma wele i tɛ da don a la sabula bɛɛ kun b'o dɔn. Sini juma ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 22 san 2024 ma o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ko ka ji nafa lakodɔn diɲɛ ɲɛfɛ min bɛ wele nanzarakan na ko journée mondiale de l'eau o senfɛ bi VOA Banbara ka kunnafonidila Mohamed Danɲogo ye kuma barani tɛnkun cakɛda min sigilen don ji ko kunna Mali kɔnɔna la n'a bɛ wele ko Direction nationale de l'hydraulique o ɲɛmɔgɔ Seku Jara ma an k'ale ka hakilinaw lamɛn nin don kofalen in kan. Seku Jara sini marisi kalo tile 22 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛsin ji ma e min bɛ Mali jiko o kunna yala i bɛ se k'i da don ji nafa dɔ la k'a fɔ an ye wa? K'a fɔ nafaba de bɛ ji la ji kan ka ladon de ji kan ka lakɔlɔsi de ji man ka tiɲɛ alors an bɛ nɔgɔ bɔn baw kɔnɔ an bɛ galaw kɛ ka ji nɔgɔ woyo ka taa baji kɔnɔ an bɛ sanubɔla darakaziw bɛ baji sanfɛ donc tiɲɛni caman bɛ yen nɔ min bɛ ji sɔrɔ donc n'o ye an yɛrɛ jogo ye n'o ye an taabolo ye o bɛ kɛ sababu ye jikɔnɔfɛnw bɛ tiɲɛ n'o ye jɛgɛw ni fɛnw bɛ ji kɔnɔ a bɛ ji fana tiɲɛ k'a dɔgɔya. Mali la n'i ko ji i ko ba joli ba yala an ka ba joli ba a bɛ lahala jumɛn na bi? A ye ba min filɛ Bamako mɔgɔ min yɛrɛ pont sanfɛ sisan i bɛ tɛmɛ ji yɛrɛ bɛ ka dɔgɔya ɲinan san kɔnɔ bon n'i y'a lajɛ kɔfɛ san 20 kɔfɛ i b'a sɔrɔ ni heure tuma sɔrɔ ba falen don ji la donc o kɔrɔ ye ko baji bɛ ka jigin de a bɛ ka jigin n'an ma fɛɛrɛ sigi sen kan a ji bɛ ban donc n'a dun banna a bɛ kɛ gɛlɛya de ye kojugu parce que ni ji tɛ an tɛ se ka foyi kɛ donc o de kama an bɛ tɔsigi kɛ ka se ka kunnafoniw di min na mɔgɔ bɛ se ka lakalan mɔgɔ bɛ se ka ladɔnniya k'a fɔ ji kan ka ladon. Fɛɛrɛ jumɛn bɛ e ni i cakɛɲɔgɔn bolo walasa ka se ka ji ka o makara? Fɛɛrɛ minnu b'an bolo fɔlɔ o ye ka mɔgɔw ladɔnniya ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw bilasira parce que fɛn caman bɛ ka kɛ an ka faamuyali la i b'a sɔrɔ mɔgɔw ma faamu ni ɲɛfɔli caman kɛra k'a fɔ nɔgɔ kana bɔ baji la darakaziw ka dabila an ka jiw sanfɛ k'a fɔ ko baarawolo ninnu kana yiriw kana tigɛ ka baarawolo bila wala lagula n'a lagula la ba bɛ dɔgɔya donc cɛncɛn ni bɔgɔ bila a kɔnɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman caman k'a fɔ ko tasuma kana don yiriw la baarawolo la k'a fɔ ko sigila mɔgɔw kan ka fara ɲɔgɔn kan ji ye kelen de ye mais nafa min b'a la o nafa ka ca donc mɔgɔ b'i mago ɲa ji la bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi a fɔ kɛ ka ɲɔgɔn faamuya i b'a sɔrɔ ji ye kelen bagan marala b'a ka baara ji bɔ a la mɔnikɛla bɛ mɔni k'a la sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ k'a la donc an yɛrɛ minnu mago b'a la k'a min anw b'a ta k'an min ji dun ye ji kelen donc il faut que nin bɛɛ lajɛlen mago min bɛ ji la an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ji kelen da la ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma pour que a kana kɛ sababu ye ka kɛ kɛlɛ kana bɔ a la. ɲinan baaraw olu kɔni bɛna tali kɛ ko ji ani bɛn yala ji jɔyɔrɔ o ye mun ye bɛn o kɔnɔna la? An ye yɔrɔ dɔ la ji bɛ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na voilà donc thème yɛrɛ min b'an bolo ɲinan o ye l'eau pour la paix o bɛ bɛn Mali yɛrɛ taabolo ma bi kosɛbɛ parce que an ye jamana ye bi gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ donc ji bɛ se ka kɛ sababu fana ye ka se ka gɛlɛya ninnu mada donc o de la Nations Unies ye thème min choisi thème in diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ o de la an b'a fɛ ka thème min célébrer ɲinan. I ni ce ni baraji. Senegalikaw fɛ yen u ka jamanatigisi kalata ka kan ka kɛ marisi kalo tile 24 san 2024 o kosɔn cɛbɔ 19 minnu sugandilen don kɔni bɛ yɛrɛ kofɔ baaraw o wulikajɔ la min gannen ba don ni waati in na Senegal jamana kɔnɔ an ye VOA ka kunnafonidila Nama Jara sɔrɔ nɛgɛ kan ale bɛna ka na kunnafoni labanw lase a ma Nama i n'u la. Mariamu i n'u la VOA Banbara lamɛnbagaw n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ni wula i Tarawele. Bisimila an b'a dɔn k'a fɔ nin ye kalata waatiba ye kala ka yan ka taa kari natɔ n'o bɛ bɛn marisi kalo tile 24 ma awa kunnafoni laban jumɛnw bɛ kalatalaw ani cɛbɔw ka wulikajɔ baaraw kan jamana kɔnɔna la. I y'a fɔ kabini jamana kuntigiya ɲinini kampaɲiw daminɛna cɛbɔw fɛ marisi kalo tile 9 la kana bila bi ma cɛbɔ 19 ninnu bɛ y'a kɛ cogoya bɛɛ la walasa ka Senegali jamanadenw lasɔn dugubaw togodaw ni Senegaliden minnu bɛ kɔ kan cɛbɔ ninnu cɛla muso kelen b'u la n'o ye Anta Bubakar Ngom ye a ka programme kɔnɔ a ka laɲini ye ka musoya sankɔrɔta Senegali i n'a fɔ cɛbɔ Mamboy Diaw bawo ale fana y'a fɔ Anta Bubakar Ngom ye jalakiliw kɛ ka ɲɛsin marabagaw ka cɛbɔ Amadu Ba ni fanga sina ka cɛbɔ ma n'o ye Basiru Jɔnma Fayi ye bawo tuma caman n'u mana bɛn kampaɲi senfɛ duguw la kasaraw bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw bɛ jogi fana wa a ye kasara ninnu kɔn i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na Mariamu ka kɔrɔ cɛbɔ 10 ninnu bɛ sinsinna jamana jɔnsew yɛlɛmani de kan n'o ye réforme institutionnelle ye u ka programme kɔnɔ jango cɛbɔ minnu bɛ komi Khalifa Sall
Déthié Fall, Malick Gakou, Diomaye Faye, Habib Sy, Pape Djibril Fall n'ale cɛbɔ ninnu bɛ ka dɔgɔmani ye n'a si bɛ san 38 la ani Idrissa Seck n'a b'a si naaninan la ka kan bɔ jamanakuntigiya nɔfɛ wa u bɛɛ y'a jira ko n'u kɛra jamanakuntigi ye marisi kalo tile 24 na u bɛ yɛlɛma don jamana jɔnsew la bawo yuruguyurugu ni fɔɲɔgɔnko cayara u kɔnɔ. Tambakunda mara la cɛbɔ fanba fana y'u sinsin terrain sira lakurayali de kan n'o ye jagokɛlaw ka laɲini ye Senegali, Mali, Guinée ani Gambi jamanaw la Mariam. Ni waati in na cɛbɔw olu kɛlen don ka fɛɛrɛ kura jumɛnw sigi sen kan walasa ka se ka kalatalaw ka danaya sɔrɔ. O fɛɛrɛw ye tɛ dɔwɛrɛ ye o ye de dɔrɔn an bɛ waati min na u ni yalaw bɛ ɲɔgɔn na walasa ka kalatalaw ka danaya sɔrɔ bawo kabini waati jan minnu bɛ wote n'a mana bɔ politiki kɛbagaw n'u nɔfɛmɔgɔw la jamanaden caman kɔni tun y'a jira k'u ma danaya sɔrɔ cɛbɔ ninnu kan bawo ko caman bɛ yen n'u ye layidu ta kanpaɲiw senfɛ nka n'u kɛra cɛbɔ ye u tɛ bɔ a sira fɛ o bɛɛ n'a ta jamanadenw kɔni bɛɛ y'a jira k'u bɛ taa wote bawo a bɛ fara fasoden ɲumanya kan o kama hali bi cɛbɔw kɔni ni yalaw bɛ ɲɔgɔn na walasa k'u lasɔn u ka programme la an'u ka baara taabolow kan an bɛ waati min na Mariam. I ni ce an ka foli b'i ye ni tun ye VOA Bambara ka kunnafoni lasela n'a man jara ale ka laseliw ye ka bɔ Dakar Senegal jamana faaba kɔnɔ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Foli ni tanuni o bɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an balimaw k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na nin ye an donnen jɛmukan ta ko filanan hukumu kɔnɔ aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen ka Bamakɔ n'a lamini na fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira fɛ walima a y'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Ka tɛmɛ ni malikura kunnafoniw ye an bɛ taa Gabonkaw fɛ u ka jamanatigi kɔrɔ Ali Bongo a n'a furumuso ka fara a den 3 kan olu ye wele bila duniya keleyatɔnba Nations Unies ma k'a fɔ ko ka bolofara cakɛda dɔ sigi sen kan min bɛ tali kɛ u ka labilali o wulikajɔ baaraw kan hakililajigila an b'a da kulo kan k'a fɔ fanga dafiri min ni o kɛra finitigiw fɛ utukalo tile 30 san 2023 kɛra sababu ye ka Ali Bongo ka fanga ɲɔnkiri ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lasera bi alamisa AFP u ka kunnafoni di so la. Ghana u ka minisiri kura minnu sugandira wasabulon kɔnɔna ɲɛmɔgɔw ani wasadenw ye jalatigɛli kɛ ko ka olu ka sugandili bɛɛ lajɛlen bɔ a bolokɔrɔ ko min bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka gɛrɛntɛ sigi u ka jamanatigi kan ni o ye Nana Akufo-Addo ye ka kɛ ni a ka hakilinatigɛ jalatigɛliw ye min baaraw tun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ sariya sen dɔ kan ka cɛw ni cɛw ani musow ni musow olu ka kafoɲɔgɔnya n'u bɛ wele ko LGBT o sariya sen min tun ka kan ka sigi wasabulon kɔnɔna la ko ka o baaraw la tɛmɛ a sira fɛ min tun baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna kabiri kalo tɛmɛlen Israɛlikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɛ yen olu fagara min kɛra Israel jamana finitigiw olu ka dankarili senfɛ ka taa bande Gaza la hakililajigila ko wulikajɔ hakilinaw sigilen don sen kan ko k'a ɲini ka kɛlɛ lajɔ yɔrɔnin kelen ani fɛnɛ maa minnu minɛlen don ni u bɛ wele ko otages n'u bɛ bande Gaza kɔnɔ olu bɛ se ka labila cogo min na Mohamed Touré VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an tun y'a lase aw ma an bɛ taa Israel jamana kan bawo a yirala k'a fɔ ko bi sɔgɔmada joona in na mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2 ɲɔgɔn bɛ yen minnu ni bɔnɛna o n'a ta o ta wele kan kɔni bilala min kɛra siɲɛ fɔlɔ ye duniya keleyatɔnba Nations Unies fɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ lajɔ kɛlɛ min bɛ senna bande Gaza kɔnɔ ani ka fara kasodenw kan minnu bɛɛ lajɛlen minɛlen don VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Touré ale b'o kunnafoniw di. Amerik jamana n'o ye Israel ka tariku jɛɲɔgɔn ye o laseli nin kɛra arabadon Amerik cɛdɛyaso ɲɛmɔgɔ Anthony Blinken fɛ Arabi Saoudite jamana na o ye a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a ka taama kura la arabugun camancɛ kɔrɔn fɛ n'o ye Proche-Orient ye min y'a lata bi alamisa nin na Egypte sani a ka taa jumadon Israel jamana na. An ye sariya sun dɔ bila sen kan min bɛ kɛ duniya keleyatɔn lakanajɛkulu ɲɛkɔrɔ sisan wa an jigi b'a kan kosɛbɛ ko jamanaw bɛna dɛmɛ Anthony Blinken y'o fɔ a y'a sinsin a kan ko a ka kan ka dugudenw bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la minnu bɛ farati la
ani minnu be tɔɔrɔba la k'a bila an ka hamina ko camancɛ la ka sɔrɔ an b'an sinsin a kan ko teliyala kɛlɛ banbali o ka kan ka siri mɔgɔ minɛlenw bilali la duniɲa jamanaw be ka u ka cɛsuru bonya walasa ka kɛlɛ banbali sɔrɔ kɔngɔko bagabagali ɲɛkɔrɔ gaza ani adamadenw ka hakɛ min be sen na o be ka gwɛlɛya kabini a daminɛna kɛlɛ nin na amerik tun ye veto kɛ duniɲa kɛlɛyantɔn n'o ye kalata balan ye ka lakanatɔnba ka laɲiniw caaman kan minnu tun b'a ɲini ka marifaci dabila teliyala ani k'a ban o tɛ si ma boloda sɛbɛn kan nga blinken y'a fɔ arabi saudi kunnafonidilaw ka tɔnba al hadat ye arabadon ko dɛmɛni nin be kɛ o sariyasun nin na o bena cikan barikama dɔ ci amerik cidenyaso ɲɛmɔgɔ min ka cidenya juru cɛsiriw be taa ɲɔgɔn fɛ ni delili cɛsiriw ye qatar o bena jigin israel jumadon hamas kɛnɛya minisiriso y'a jira ko mɔgɔ 70 ni kɔ fagara o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 32 faga aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Tchad duguden kɛlɛ kɔsɔn mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 2 ɲɔgɔn olu fagara min kɛra u ka bagan maralaw ani sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko nin kɛra dugukolo nɔfɛ kɛlɛ dɔ ye kɛlɛ min ni u bɛ senna u ka jamana kɔnɔna la kabiri waati jan o kunnafoniw Mohamed Ture ale b'o lase Chad jamana lakana minisiriso kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bɔra alamisa don a m'a fɔ kulu minnu ni ɲɔgɔn cɛ tigitigi walima ko nin kɛlɛ nin kɛra waati jɔlen kɔnɔ o fɔriya ko nin kɛra sababu ye fana 175 minɛ ka ɲɛsi kojuguba kɛyɔrɔ ma yɔrɔ min na tigɛlen dugu yɔrɔba dɔ la Wudai mara la jenini marifatigiw fɛ minisiri y'a fɔ a ka bɔlɔlɔ kan ko nin kɛlɛjugu nin ye mɔgɔ 42 faga sisan Chad jamana kunnafonidilaw y'a jira ko kɛlɛ nin kɛra tile damadɔ kɔnɔ kabini karidon na dɔw ka fɔ la nga nin kunnafoni nin o ma sɛgɛsɛgɛ ni famaw ye ko nin be kuntigiya la nga an b'a ɲini ka bɛnkan don jɛkulu danfaralenw na foroba lakana minisiri n'o ye general Hamad Sharfadin Margi y'o hakilila tigɛ nɛgɛjuru cikan dɔ kɔnɔ min cilen be AFP ma n'o be yɔrɔ la kilomɛtiri 700 ɲɔgɔn jamana kɔrɔn fɛ a be fanga ni sɔrasikulu ka cidenya jɛkulu dɔ ɲɛmɔgɔ la walasa ka yelen bɔ nin kasara kura nin kan o kɛlɛw ka teli ka arabu bagan maralaw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ka kɛɲɛ ni dugukolo sɛnɛkɛlaw sigilen ye fɔlɔw be tɛmɛ walima ka bagan maraw kɛ kɔfɛla nunu kan foro kɔnɔ walima sigidamɔgɔw be kɛlɛ kɛ dugukolo dɔ tigiyali kan Sunkalo hukumu kɔnɔna la alisilamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni sukaro dili ye buranakaw terisiraw ani sigiɲɔgɔnw ka fara balimasiraw kan dɔw y'a yira k'a fɔ ko bonya don nka caman fana y'a yira k'a fɔ ko laada don min sigilen don jamana kɔnɔna la ni ɲininkali ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Mariam Kuyate fɛ an ka maliden dɔw ka hakilinaw lamɛn a kan ka sukaro di burana na sunkalo fɛ o ye ladala kɔrɔ ye an fɛ yan Mali kɔnɔ i n'a fɔ farafina jamana wɛrɛw nka ka sanga waati n'a ko yɛrɛ ma yɛlɛmaba de don la a lada taabolo la an fɛ Madu Fakoli Dunbiya ladala ko dɔnbaga don min si yɛrɛ bɛ taa san 70 bɔɲɔgɔn la a ka fɔla ko sukaro di burana na ko fɛn min don k'a man kan tɛ ka kɛ buru kɔfɛ fɛn ye ko sabula a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na ani ka bɛn sinsin buranw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana a sigira nin kan laada de don laada min ni an y'a sɔrɔ an benbaw la bonya don ka ɲɛsin minnu ta bɛ an kun wajibi don ka da ka laada ye a sera kundama dɔ la n'a tuma sera i bɛ jɔrɔ n ka mɛn fɔlɔ kow de ma dutigi cɛkɔrɔba bɛ a denkɛw ɲininka walita bɛ minnu kun waatiw tɛ kelen ye wajibi kun don fɔlɔ bonya don duwawu min bɛ k'a kɔnɔ duwawu ni a tɛ bin nka diɲɛ yɛlɛma adamadenw ka hakilinaw tɛ kelen ye dɔw nana a kɛbaliya walima a kɛli k'a kɛ ko diyagoya tɛ
an ka waati la jagoya ko kuma tɛ yen laada don laada min n'an y'a sɔrɔ tiɲɛ ye. ni buran sukaro di laada tun ye wajibi ye fɔlɔ nka bimaw y'a yira ko a dili n'a dibaliya tɛ jagoya ye an ka maa dɔw lamɛn. ayiwa salamu aleykum ne ye kadatu cam ye ka bɔ lafiya bugu bugudanin na buran sukaro di jagoya tɛ n'i y'a sɔrɔ k'a di buran ma kɔni a ka d'a ye a bɛ furu ɲɔgɔnmaw tin don ɲɔgɔn na komi an ka tabiya don mɔgɔ bonya de don quoi mais ni mɔgɔ min m'a sɔrɔ k'a di buran yɛrɛ ma kɛlɛ tɛ wa kojugu fɛnɛ tɛ i ye bɔrɔ sɔrɔ o ye kilo 4 sɔrɔ o ye mun sɔrɔ i y'a d'a ma a bɛ diya ye buran bonya kɔni ka di fɛn bɛɛ la mais n'i m'a di fɛnɛ jagoya tɛ kɛlɛ tɛ fosi tɛ ala ka hakili ɲuman di hali bi. awɔ ne tɔgɔ Umu Maru buran sukaro di tɛ jagoya yɛrɛ nka a b'an ka tabiyaw la i k'i buran bonya n'i y'i buran bonya ni sunkalo sera depuis k'a daminɛ sunkalo tile fɔlɔ fo sunkalo tile 10 kilo 5 segeri ye o kilo 10 gɛrɛ segeri ye kilo 20 gɛrɛ segeri ye hali ni kilo bɔrɔ segeri i b'a di buran ma k'i buran bonya seli fɛnɛ mana se i bɛ taa buran foli la o de ye farafinna Mali yɛrɛ laada ye an ka taabolo de y'olu ye i y'a mɛn n'o tɛ k'a fɔ ko jagoya don n'i m'a di kɛlɛ don kɛlɛ tɛ dɛ nka laada kɔni na a kan ka kɛ n'i y'a kɛ baraji b'a la a b'i ka furuɲɔgɔnmaw tin don ɲɔgɔn na a bɛ furu sinsin. bɛɛ n'a ka waati ko don n'o tɛ buran sukaro ko ye wajibi don dɛ nka n'i ma se k'a kɛ kan'a fɔ ko jagoya tɛ n'i ma se k'a kɛ a f'i muso ye a tɛ kɛlɛ kun bɔ an m'an sɔrɔ bi san tɔw la an y'an sɔrɔ buran fana b'a faamuya n'i y'a ye ne burankɛ ma se ka fɛn di ɲina waati de ka gɛlɛn wala an yafara ma a bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o la. sukaro ka taa buranan na laadalatigiw y'a yira k'a fɔ ko fɛnba don min bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na. Mariam Kuyate ka lasilikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. Basketi sanfɛcilu bunakun kan Mali Basketi Fédération ɲɛmayaso farikolo ɲɛnajɛ minisiriso ka dɛmɛ hukumu kɔnɔ bɛna badenya ɲɔgɔn kunbɛba dɔ kɛnɛ sigi Palais des Sports Salamatu Maïga la Bamako. Ɲɔgɔn dan ye basketi kunda nanko tournoi international a bɛ daminɛ sinikɛnɛ sibiri marisi kalo tile 23 san 2024 na ka kuncɛ avril kalo nata tile fɔlɔ san 2024 na. Ɲɔgɔn kunbɛba ni badenya ɲɔgɔn dan don basketi kunda jamana 4 ka fara Mali kan olu de bɛna u ni yɔrɔ ta a la. Mali, Jatigi, Côte d'Ivoire, Sénégal, la Guinée ani Tunisie. Mali, la Guinée, Tunisie o jamana saba basketi tana musomanu ani cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu bɛ ye. Min ye Côte d'Ivoire ani Sénégal ye olu basketi tana cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 18 kan olu de bɛna ye a kɛnɛ kan. Laɲini min bɛ badenya ɲɔgɔndan belebele in kofɔ basketi kunda o de ye ka kelenya sinsin Mali ni jamana 4 minnu kɔfɔlen filɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛna to Mali basketi tana cɛmanu ani musomanu furubatɔnw ko don k'u diliw don ka taa fɛ ka farafina ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ɲɔgɔndanw ma kɔnɔ basketi kunda. VOA Bambara tɔgɔ la Bamako, Siyaka Tarawele ka laseli don. Balimaw aw ye a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe o tun bɛ Rob Maclean bolo jɛmukan lasiraw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Pod.